Mokona lamina bolmara dugu Mali kono Mali ko kan an ka foli ani tanu bɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma achalen bɛ radio jɛkafɔ la dimanche o dimanche an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ na kɛnɛ min n'an k'a ma ko tunkarankew ka kɛnɛ maa minnu bɛ taama sira la minnu ser'u seyɔrɔ la minnu yɛrɛ sigilen don i k'a dɔn kun bɛ taa yɔrɔ minnu kama jɛmukan in dabolo de ka ɲɛsin u bɛɛ ma maa o maa n'i tɛ Mali kɔnɔ i bɛ jamana wɛrɛ la farafin jamana tubabu jamana larabu jamana fara américain jamana kan walima i k'a dɔn chinois ka jamana hakaja an ko ma ko tunkaranke o kɔrɔ ye mun ye i ni faso famana an sigira an ka kɛnɛ ka Abdou Touré i k'a dɔn ale labɛnna ka ban dafa kunnafoniw ka munumunu salo kɛ min ye wulikajɔ ani cɛsiri ye alors Haut Conseil malien de l'extérieur i k'a dɔn a ka ciden kun kan ka s'a ma sabula an bɛnna ka k'a fɔ a bɛna bi nka an kɔni m'a ye fɔlɔ n'a sɔrɔla a bɛ sira la hakaja a na kwan na nka min kɔni ye wulikajɔ ni cɛsiri ye aw yɛrɛ bɛ kunnafoni caman kalama ka ban o de ye i k'a dɔn tile filɛ in na Conseil supérieur de la diaspora o ye ayiwa barodasigi dɔ kɛ hakilina ani wulikajɔ min b'u la ka se k'o lase jama ma o tɛmɛnen kɔfɛ aw b'a kalama k'a fɔ ayiwa bingannikɛla min bɛ yen n'a tun b'a fɛ ka bin CSDM kan n'o ye Bedi Dramé i k'a dɔn kiiri tigɛra CSDM lahalaya ko la ale min ko min ye Mohamed Cherif Haidara k'o tɛ CSDM président ye ale de ye tɔn président ye u ye wulikajɔ kɛ maa caman nana u y'a kɛ tan u y'a bɔ tan ale de kɛra CSDM président ye sariyatigiw b'a nɔfɛ n'u y'a sɔrɔ k'a bɛ don kaso la a ɲininen don a mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ a y'a sama ka na n'a ye Mali kɔnɔ Mali sariyatigiw b'a nɔfɛ n'u y'a sɔrɔ a bɛ san 2 kaso datugulen kɛ $1,000,000 a b'o sara Mohamed Cherif Haidara ye nin de ye kunnafoni laban ye CSDM ka ayiwa lahalaya la an ye wulikajɔ caman kɛ ka kunnafoni caman di CSDM ko la sabula an tɛ nkalon tigɛ an tɛ namara kɛ an bɛ CSDM ko kalama kabini a daminɛ en tout cas a bɛ sigi don min maa fɔlɔ min sera anw ma k'a kuma fɔ o ye Mohamed Cherif Haidara ye n'an ye dunan wɛrɛ ye maa min jɔngala maa min dɔnnen don i kun bɛ Haut Conseil la i bɔra i taara CSDM na i bɔra ka taa jɛkulu sigi yɛrɛ ye ka tila ka segin na CSDM na ne ko ayi ko e de y'o tɔn tigi ye ko ŋanamu ni nkalon ni namara la i na kungo si i kɔrɔkɛ ma sabula bɛɛ b'a dɔn i ka wulikajɔ ani ka ŋaniya o ye parti politique ko de n'o ye parrainage ye cɛbilen dara mɛ min y'i kɔrɔkɛ fakelen ba kelen n'i b'a fɛ ka mɔgɔ sama diyagoya ka t'o don parrainage na jango maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan a ma dabɔ kama jɛkulu o jɛkulu n'o sigilen don maliyɛnw ye minnu bɛ jamana kɔ kan anw ka wulikajɔ n'an ka cɛsiri kun ye an ka wulikajɔ a n'an ka cɛsiri kun ye min ye o de ye hakaja maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan ka kunnafoni jɛlen sɔrɔ k'a sɔrɔ politiki kuma tɛ politiki baara tɛ sabula an tɛ politiki baara la an tɛ politiki ko kuma na anw ta ye dabakun ye maliyɛn minnu taamana u bɛ jamana kɔ kan u ka sɛbɛnkow u sigilen bɛ dugu minnu na u bɛ fɛn minnu ɲini kunnafoni minnu ka d'u ye jamana kɔnɔ u bɛ fɛn min nɔfɛ k'a da u tulo kan ka sɔrɔ politiki baara tɛ maa o maa n'i b'a fɛ ka politiki baara kɛ i bɛ don politiki tɔn na i b'i bɔ Haut Conseil des Maliens électoraux i bɛ b'o la CSDM Conseil supérieur de la diaspora i bɛ b'o la i b'i ka politiki baara kɛ nka k'a fɔ de i bɛ taa don tɔn na tɔn min n'o dabolo don jamanadenw kama minnu bɛ taama sira la minnu ka ŋaniya an taara an dahirimɛ ɲini an bɛ segin cogo di an faso bɛ cogo di sɛbɛnko ni lahalayaw bɛ cogo di wala n'i ma ɲɛ i b'o baara kɛ i kelen na o ni politiki baara tɛ kelen ye o tuma k'a d'aw bɛɛ tulo kan Bedi Dramé ale min ye wulikajɔ kɛ ka kuma caman fɔ ka nani caman fɔ kiiritigɛlaw ko k'a ka minɛ k'a datugu san 2 kaso datugulen ne tun y'a fɔ a ye n ko n'a ma cogo a bɛ don kaso la nin ko in na a kuma in y'a tɔɔrɔ sabula a ye ne wele téléphone na ko ne ko k'ale bɛ don kaso la a tɛ nin ye kiiritigɛlaw ma kuma kiiritigɛlaw de ko ne tɛ kiiritigɛla ye anw kɔni ye kumakɛla ye ŋaniya ni hakilina an kɔni ɲɛna tiɲɛ bɛ fan min fɛ an b'o fa fɛ a bɛ se ka kɛ an bɛ fili nka CSDM ko la an ye fɔn fɔ a la a bɛɛ jɔra o tuma Abdou Touré i k'a dɔn ayiwa min ye dafa kunnafoni ye n'an y'o salo kɛ an bɛ téléphone bila ka ɲɛsin an lamɛnbaaw ma minnu bɔra k'a lamɛn CSDM ko lahalaya la Bedi Dramé ni min ka kan sabula Bedi Dramé a dɔnna k'a fɔ a tɛ baara la a tɛ foyi la a ka wulikajɔ bɛɛ ye nin de ye ŋanaŋanakan ni kolokala kow a bɛ se ka wari sɔrɔ cogo min e tɛ baara la banque tɛ Faransi a bɛ se ka taa yɔrɔ min an ye nin kunnafoni wɛrɛ b'an bolo Bedi kan n'an k'an b'a fɔ i k'a dɔn a bɛna ni gɛlɛya o tɔ bɛna kɛ ko wɛrɛ an ti don bɛɛ la Abdou Touré k'a dɔn foli ni tanuni ka kɛ ka ɲɛsin lamɛnbaaw ma dafa kunnafoni jumɛn bɛ yen karamɔgɔ Dabo Tunkara n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na min ye Conseil supérieur de la diaspora malienne ye olu ye baro kɛ baro min tun bɛ n'a tun bɛ tali kɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ u yɛrɛ ka hakililaw kan janko waati laban in na an ka jamana jɔsenba minnu bɛ yen n'an k'a ma ko institution olu dɔw olu lakurakuraya la o dɔ ye min ye collectivité comment on appelle
jɛkulu fɔlɔ ni o ye conseil économique social et culturel o mun tun bɛ fɔlɔ la ni Bulkasum Aidara honorable docteur n'ale tun b'a ɲɛma o lakɔrɔkɔrɔla waati laban in na i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye maa wɛrɛ nana kunna n'o ye Yakuba Kakile ye o kɔfɛ min ye bureau membre ye olu dɔw fana bɛ falen falen n'o fana bɔra la min ye jɛkulu filanan ye n'o fana ye jamana jɔsenba dɔ ye ni o ye institution ye n'an b'a fɔ ma ko o collectivité olu fana ka bureau la kɔrɔkɔrɔya la malien de lecturer mun tun bɛ a kɔnɔna na kunungo an k'a ma ko min ye Abdramane Aidara ale y'ale miniji dɔgɔya min kɔni ye Habib Sila ye ale bilala o nɔ na o jɛkulu la ani bina ka biya min kɔni ye ɲɛma dangayaw ye u bɛ kɛ ni karata de ye a yɛrɛ bɛ ka o jɔyɔrɔw ɲini ka ban u kɔni ye u fɛla fɔ olu ka faamu na n'u olu fila bɛ jɛkulu ye minnu bɛ kuma tunkarankew ka kɔɲɛw kan n'o a ka kan ni n'a ɲɔgɔnna bɛ kɛ janko jɛkulu minnu bɛ yen n'u ka manda kun banna a mɛnna n'a bɛ lakurakuraya kunungo a bɛ se ka kɛ 16e kuma se ni kundama na nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi olu fila ye tɔn ye tɔn wɛrɛw fana bɛ yen tɔnko bunako kan nka minnu fila bɛ yen n'olu lakodɔnnen don bɛɛ lajɛlen fɛ o ye ni jɛkuluba fila ye ko in kɔni a bɛ bila o minɛn de kɔnɔ u y'u ka hakililaw di u y'u fɛlaw di a ko siratigɛw kan Sirifu Aidara ale yɛrɛ de tun ye kumatigi ye kɛnɛ kan fɛn minnu b'a bolo a koɲɛ kan a y'a da ɲɛnamaya maaw ye min ye fɛn wɛrɛ minnu fana kɛlaw kɔfɛ an bɛ se k'a fɔ mun ye jɛkulu 16e ye u ka bolofara min bɛ magankaw fɛ yen nɔ olu fana ye wulikajɔba kɛ waati laban in na u ye wulikajɔ min kɛ a bɛ ɲɛsin fɛn min ma an balimamuso dɔ tun ye kumakan bila réseaux sociaux sanfɛ a jira k'a fɔ ale kɔni ale bɛ minɛnen bɛ a bɛ bolo la a bɛ maa minnu bolo min ye o kɛlen bɛ ka dɛsɛ ka sira sɔrɔ cogo bɛɛ lajɛlen na ka na faso la ka dɛmɛ kɛ ale ma walasa a bɛ se ka faso la sɔrɔ cogo min na donc an bɛ se k'a fɔ o fɛn fila de bɛ yen nɔ balimamuso in an y'a ka bugunatigɛ bɛɛ dɔn 16e ɲɛmaa mun bɛ Saudiya bolofara la ale fana kumana a ka kumakan fana b'an bolo yan nɔ d'accord donc an b'a daminɛ u ka conférence de presse la conférence de presse i k'a dɔn Mohamed Cherif Aidara a ye min sɔrɔ k'a fɔ an ye kɛnɛ kan e tun bɛ yen ɲama jibi o fɛn fɔlɔfɔlɔ an y'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ 4 numera an ka institution min tɔgɔ ko conseil économique et social e kala an ka sare sunba kɔnɔna na a sigiyɔrɔma 110 ko tunkarankew kan ka mɔgɔw sɔrɔ au conseil de collectivité et conseil économique et social o hukumu kɔnɔna na wajibi de don parce que an ka sare sunba de don maliyɛn minnu sigilen bɛ mali kɔ kan minnu tɛ kɔ kan maliyɛn an b'a fɔ min ma ko diaspora u ka mɔgɔ sɔrɔ o kɔnɔ mun de ye ne bila ni kuma nin na mun de bɛ yamaruya o sariya di ne ma ka kuma nin ko nin na i ka dɔn ko an ka conseil national de société civile ne de ye secrétaire fɔlɔ ye Habib Sila ye ne dankan ye ne kɔrɔkɛ ne dankan le o hukumu kɔnɔna na a ka kan ni ko sugu nin kɛra an y'an kan bɔ min y'a hakilinata ye k'a fɔ k'a walawala alors ko bɛɛ y'a faamu mɔgɔ minnu bilara ka taa conseil économique social la kojugu tɛ mais mɔgɔ minnu de don u tɛ se ka kuma maliyɛn den minnu sigilen mali kɔ kan o tɔgɔ la o kɛlen bɛ yan san 20 Jawara yan san 20 dɔw ye san 15 Hadi Jagite a ye san 20 de kɛ o conseil kɔnɔ conseil économique social et o tuma maliden halalati tɛ maliden si tɛ min bɛ se ka bila ale nɔ na san 20 mɔgɔ kelen miliyɔn 6 bɔɲɔgɔn kɔ mɔgɔ ma sɔrɔ wulu kɔnɔ k'ale remplacer a sigilen bɛ yan sisan san 3 a ma ko se taa Cameroun o y'an dabali ban o ye kelen ye o filanan ale conseil an ka conseil économique et social ale yɛrɛ ka mandat bannen don 100 ans ani 2 an ma renouveler a sabanan ne kɔrɔkɛ Habibu ne dan ka société civile kɔnɔna la an m'a ye sisan kabi u mana mɔgɔ an ka wele
premier ministre fait aba ya siglen bien au conseil président abinaye folo ako non ko al se ko rekoni mais 600 wende manake dron e baka igaro maître d'hôtel bi fait mindo abi fan mindo c'est comme un maître d'hôtel e ba ibin kroke donc ka irawla ka fo ko ale yere ka manda bana sankele e manda bani e bi seka ala me ka mo blakata injuguti e yere association e yere ka association manda bani redo ou lettre c'est be anga ministre ma mi alambi ou ko lettre jabe ka fuye ka fogo kele aw ka manda bani redo aflana aba fa ka mo blakata e somi fanana o fara ka manda bani redo aw tato aw yaw ka conférence nationale ke folo institution ni fana ka yele ma folo yanni mo blakatay o de kera ministre jabli o malamen encore ma don o borala chugo kata to uluti e premier ministre de décret soro document serbe soro ka bo conseil économique social comme institution allez ya signé o tarabla président fait président ya fana ya signé o be flelele o kele aflana amadaw maw amunu ye charte signé aya fo ka fo charte ni conflit kera anga sare sumba ani charte le charte prend le dessus ngo CSDM de haut conseil de dialogue national inclusif européen ngo CSDM de haut conseil de charte signé aw soko décision ta tugu de kasro mo vel mabla anna mo maninga am fana yaye iba fu ministre yaye to yamina télévision ni journaux kono oti ko kwetaye mo munu saraya mo ta an kele mo ta an fila o tarare ko tugu ko fek ko ka yela majaman kono e yelma ne ba ke ni to na e manda banten e di se ka ko sigi gabon sans fla munum fana munum bi i munum désigné san muka ubi sigile bien san tan durduru o sigile bien alors anko ni jatemina ay jatemina ninta ako tablo yi ne secrétaire chargé de migration base chama de ne wele ko conseil base ou kama ko ne kan kanabo ka fo femi kera ama beuma ne yu jabe ngoma ngo ne dum ci ko conseil mo koy pour que auta fo aw ka président ko mo président mi manda bani président mi ya fo ko million tanga sara million tan sara li fana i gagnera aywa ni ma gagner et de rembourser président mi sera ka yere élu président ka yere pla Abdraman Serif Nola comme vice-président de haut conseil de collectivité ko kasoro vote make ko okoro e feminde hanna nga waridi ati fenafa ou kanka ou ba feka minke c'est déjà sécurisé ou ya verrouillé des acabants ni dakunya kuma bawi barolan bawi ka famali sur la voilà mais Abdou ce que moi j'ai pas compris au conseil des collectivités et cadre de Jakulu Domin sigil do faso fait conseil économique et social Jakulu Domin sigil do faso fait ni Jakulu fla fond fo be malien minu sigil be jamana ko kan institution do olu ka makanga sura kono alors Abdou Sharif Aidara ka problème mi ala ka hinala Abdourahmane Chérif allait de tomber aux collectivités là allait fatura au conseil des collectivités au conseil des collectivités là alors migné Habib Selaye nana o nonabla donc moi je veux comprendre na bike ni bureau bisi mo be nommé de wa ou bien vote de bikala ni agetemle bara mbi damne folo abidamne awka bazula parce que abina fo ale organisation de association nyomogo de butanyon sur la konom ta jamana est représenté donc na abarabe ke wa sur normalement dans un premier temps vote de bikala ou mais voter mika ou demande de ngonche misalla ina fo en reka structure be chugomina ina fo maison de la presse ani utolo be chugomina ara jaga fo be akam go blakata or demande ngonche o wa sur awre be futa kan ngonche wala sa kam kosi nga wasoro normalement no asoro ebi mandala jeka folano association gangi blakata o ko mandaka nga ba en mois d'août donc ni
élection bi kɛ en mois de novembre ou bien octobre là n'o y'a sɔrɔ e ka bureau ma renouveler normalement e ma kan ka taa fɛnkɛ o de parce que ni bureau na renouveler o kɔfɛ mandat ye san 5 de ye mais n'e ma élu bilen au bureau là e bɛ arajo jɛka fɔ représenter o jɛkulu la k'a sɔrɔ e nin tɛ. Donc le problème c'est que au conseil ka bureau kan ka renouveler le 27 ou le 26 le 27 et le 28 le 27 et le 28 alors si jamais à tout hasard ni Habib ma kɛ président ni Habib ma reconduit ou bien il n'est pas candidat donc avec bara tienenye c'est ça la vérité. Voilà bon oui fɛnkɛ comment on a 16e mɔgɔw ka ye cogoya ko la. Bon nye kuma wɛrɛ faamuya o de ye maa minnu tara ka don bureau ninnu na en tant que représentant de la diaspora malienne. Voilà malien tɛ minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan. A dɔw k'a dɔw bɛ yan nɔ san 15 Chérif côté dɔw bɛ yan san 10 dɔw bɛ yan san 15 alors ça il faut vérifier ça je ne sais pas honnêtement moi ça je ne sais pas mais je sais que Habib est là il y a bientôt 1 an 2 ans mais on y'a ɲininka Afrika Blanc an taara fɛ an y'a ɲininka a ka mɛnni a y'o kun fɔ an ye n'i kɛra ɲɛmaa ye waati dɔw bɛ kɛ jango haut conseil fo i ka wuli ka jɔba kɛ mais est ce que o ni sariya bolo dafalen don n y'a ɲininka o la Afrika Blanc o tɛmɛnen kɔfɛ fana a fɔra ko million 10 bɛɛ ko sara ni maa ma b'a fɛ ka kɛ candidat ye a ko non ale ka Habib Sila ka kuma fɔlen tɛ a bɛ texte de kɔnɔ sabula o ye conseil extraordinaire min kɛ bɛn kɛra a kan a ma k'ale ɲɛna ale m'a fɔ k'a ka kɛ bɛɛ de bɛnna kan sabula haut conseil wari t'u bolo jamana bɛ wari min d'u ma o ka dɔgɔ million san dɔ la million 15 million 30 min kun lɛdu taara o tɛ. Alors ale ka ko dilen tɛ n y'a ɲininka fana est ce que Habib Sila ye candidat ye a y'a jira k'a fɔ non ale a ka candidat a tɛ k'a fɔ a ye candidat a tɛ se k'a fɔ a tɛ candidat ye ale yɛrɛ ka ala deli ye min ye maa ka sɔrɔ bi min bɛ se ka haut conseil a lataama sabula association de don a ka di n ye n bɛ n bolo wari bɔ ka don a la Habib ye nin jaabi de fɔ n ye donc bon maintenant Sedem ka Tegelo Mali n'i y'o fana ta k'a lajɛ i k'a dɔn u bɛ ku ɲɔgɔn na yɔrɔ dɔ la sabula i k'a dɔn min ye sariya ko ye sabula sariya minnu fɔlen don o jɛlen don malien de l'extérieur maa ma ye san 1 kɛ Mali kɔnɔ i bɔra a la et ça c'est clair les textes le disent o ye ministère des Maliens l'extérieur ka kuma ye o sarakisɛw jɛlen don alors Abdou nin ko in ye ko ye ko min n'a ka gɛlɛn alors Mohamed Chérif Aïdara généralement a ti fɛn fɔ a ti fɛn min dɔn mais ale yɛrɛ bɛ jɛkulu min na n'o ye Mohamed Chérif Aïdara fana bɛ ɲɛmaaya la jɛkulu dɔ la effectivement ale bɛ min ye conseil national de la société civile voilà donc min ye Mali jɛkulu bɛ faralen ɲɔgɔn kan minnu tɛ parti politique ye olu ka tɔnba ale de bɛ fɛn fɛn maa min bɛ Mali kɔnɔ taamana yan nɔ mun ye malien ye n'a sigilen bɛ jamana wɛrɛ la olu ka kɔɲɔw ale de b'o kunna n'o ye immigration ani migration ye. Abdou i y'a fɔ kuma daminɛ na k'a fɔ an balimamuso de dogonnen don i k'a dɔn ayiwa min ye Arabi Saoudite i k'a dɔn lahala jumɛn b'a ko la. An balimamuso kɔni ye a kana bɔ min ye faso jama ye an ka foroba kuma yɔrɔ de sanfɛ n'an b'a fɔ ma ko réseaux sociaux o kumakan ninnu kɔni mɛnna maa caman ye a cari-cari u ni ɲɔgɔn cɛ a cari-carilen min ye 16e ye olu ka bolofara min bɛ Makan jamana kan olu kɔni y'a ko ta ba la an balimamuso in i b'a ye k'a fɔ min ye a bɛ kibaruya ninnu di waati min na voile b'a ɲɛda la maa ti a ɲɛda ye an ka balimamuso in yɛrɛ tɔgɔ de ko Mariam a jamu ye ko Samake maliden don an bɛ se k'a fɔ si yɔrɔ ninnu an b'olu to dugu la nka mun kɔni 16e maaw ye olu n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka ban nka a bɛ kulekan bɔ waati min na a bɛ fɛn minnu fɔ a ka d'an ye maaw fana k'o lamɛn sabula n'i y'a lamɛn a donni kama misi barika ka bon. Ayiwa naam. Mali autorité ne b'aw ma bi dɛ maaw ma bi mais Maliw ma bi Mali faamaw président premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale maa ma bɛ se ka ne dɛmɛ bi a ye ne dɛmɛ y'aw deli ala ni kira ka ban ka ne dɛmɛ ne nana yɛrɛ bila degun dɔ la yan n t'a dɔn ko fɛn bɛ Saudiya sigi la yan bi ne bɛ fɛn kɛra ɲini a ka ne dɛmɛ a ka ne bɔ yan a ka n bɔ ni degun in kɔnɔ a ka n dɛmɛ n ka se ka n ka papiyew sɔrɔ n ka se ka n ka papiyew sɔrɔ n ka n ka biye sɔrɔ n ka segin n ka taa n faso la n ka taa Maliba la walayi o de bɛ ne fɛ bi k'a fɔ aw ɲɛna a ye n dɛmɛ ala ni kira kama fɛn bɛ ne dusukun na bi ala subahanahu wa taala de b'a dɔn ala ni diɲɛ dogo o don na ne ɲɛci bɛ ɲɔgɔn na diɲɛ dogo o don ne président ma a b'a kɛ ala subahanahu wa taala kama a kana n dɛmɛ a ye dɛmɛ don
Bon, voilà, Abdou, en balamuso ka wele ka do hinɛ b'a la i b'a dɔn k'a fɔ a degunnen don mais est ce que a y'a ɲini k'a dɔn mun y'a se Saudiya kelen mun degun de b'a kan nin y'a sɔrɔ cogo di est ce que i ye dɔ dɔn o la ayi ma fɛn dɔn o la nka min ye 16e ka min ye bolofara min bɛ Saudiya olu kɔni n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ k'o kɛla cogo min na dakuɲɛ dama na olu fana b'o an k'o lamɛn. Président du Conseil supérieur de la diaspora malienne, Arabie Saoudite. Mariam Sama, Daoula Doumbia, président du Conseil supérieur de la diaspora malienne, Arabie Saoudite. Mariam Samaga Kounia, Anya et réseaux sociaux, avec des gouni Toromina. Ayaka appelle lancer la vidéo, lancer la Mamina. Mais Torot m'a dit, numéro de téléphone, tu m'as dit, contact Ntala. Antunta da Arab Sekai Turmina. Akara du Kelemina Re Antuntodo. Mohamed Chérif Aïdara, Conseil supérieur de la diaspora malienne, présent Re. Immédiatement à un volet, à un message Tima, à une recommandation. Angami Héroïni, tout faire qu'à Héroïni, 16e Sekai pour le Chokomi, de même Seka Dama Chokomina, pour Akaseka Mali Regagna, Akaseka Malila. Donc, là, 16e président du Congo, avait mis fait au contacté au cas coordonné tirama alors on sera à l'assaut avec bolo mikamba te bolo jugula avec bolo jumanka puisque wage foliba namsoi olumunya rekei ya kalfa mogomna o dana mogoy aminjara dembajma avec Saudiya katan 30 ans avec Riyad utuntara amasal la folo. Alors, sur le Malaïna Tourni, au Kanga Singatae. Alors, Nimemboro là maintenant, on va voir. Mais ne Konimbeju, Nimbeju et Malire depuis Bamako. Parce que disposition Simata amène à 16e et appel lancé. Moro Juli, ou Laboraya, Golfo Kono, Saoudi, Koweït, Émirats, Alibi, trafiquant quai de règles, l'Agence nationale pour l'emploi. Aurait-il contrat bilan signé avec des agences comme ça? À quoi départ Malile? La plupart de ceux qui trafiquent faut net et je les mets en garde. Ce sont les opérateurs de Hajj. Monombe Aïdi Kekana. À trafiquant Tchamanyolude, Mafoubelude. Na Tchamanyolude. Je vais leur faire une mise en garde. Et nous allons aviser et les autorités de tutelle, et le consulat et l'ambassade. Ni Mogo trafiquera Kana Yantunama, Tribla Saoudia Autorité. 16e bi du Akoroka, Tribla Saoudia Autorité. Nous allons aviser et le consulat du Mali et l'ambassade du Mali. Mon moyen malien trafiqué Kadonaï. Immédiatement, nous allons le dénoncer aux autorités saoudiennes, avec toutes les conséquences qui pourront s'en suivre. Bien, alors, comment il s'appelle ce monsieur? Il s'appelle Daouda. Mais Daouda, bravo. Mais il le faut. C'est-à-dire, Kodjoukou Tibo, Doukono Guazan, Kodjoukou Tibo, Doukono Guazan. Mais Abdou, honnêtement, Anye Mangan Chamangen Kumainaya, Anye Puma Chamafon Kuina, 16e yere Mogo Nana, ou ye Puma Chamafon Kuina, Maminu Memo trafiqué, Akade Ede qui trafiqué. Sabula nuke ema amitani Saudiya bara ibe bara soro ni wari midima e fani ba jena ne ki ta ko di imo nyenyini ima sege fo ki de bla kata o bara kele kono kata nyanini degun kolangolo kata ki segere alors vraiment a degun folo a jalki folo o yesomo ya almino mita samake je suis désolé pour elle vraiment mais a k'a dɔn k'a fɔ nin kuma in fɔra k'a dɔnkili da arajow la k'a kuma sɛbɛkɔrɔ fɔ tiɲɛ tɛ maa minnu bɛ nin baara kɛ Mali kɔnɔ u dɔnnen don mais a ti dabila f'an k'u tɔgɔ fɔ f'an ka lebu dulokiba ta ka don kan na hadamaden tɔɲɔni ani hadamaden deguni kama olu b'a wari minɛ k'u sigi yan u den tɛ taa u dɔgɔnin t'a la u somɔgɔ t'a la maa minnu bɛ yen ni vraiment diɲɛ yɛrɛ de u b'a fɛ ka wari sɔrɔ joona ni Saudiya fɔra dɔrɔn a banna fa b'i minɛ e bɛ se ka kari cogo di k'i den ta k'o di e yɛrɛ fana min ye taaba ye e yɛrɛ bɛ se ka kari cogo di ka don olu bolo k'u bɛ t'i don baara de la nganamu kuma ni mais on va chercher à comprendre maa o maa b'a la Mali kɔnɔ fo tɔgɔ fɔ de ka kɛ maa o maa b'a la agence de voyage fɛn o fɛn b'a la cɛ y'a fɔ k'a fɔ a bɛɛ tɛ mais agence de voyage dɔw bɛ yen olu ka baara don agence de voyage jumɛn ni jumɛn ni Ala sɔnna dɔgɔkun nata in na
Abdou an bɛ ɲininkali kɛ ka enquête kɛ fo ka a tɔgɔ dɔn n'an y'u tɔgɔ dɔn an b'a jira diɲɛ na donc an bɛ min fɔ 16e bolofara min n'a bɛ Saudiya bravo u ni ce Mamadu Serifu Ajara ka mɔɔw u ni ce u ni baraji ka sababu kɛ n'olu kun ma wuli ka jɔ kɛ muso in ka degun a bɛ kuma min fɔ a bɛ vraiment a b'i keleku mais yanni ka jigin i bin yɔrɔ la i talon yɔrɔ kana jigin hali o la jigin i sen na c'est min y'i se i talon yɔrɔ la fo ka t'i talo ka t'i bin mais effectivement c'est vrai Abdou hadamaden maanifi n bɛ deli k'a f'i ye garijɛgɛ ɲini kojugu i bɛ taa b'i dɔ garijɛgɛ da donc taama ye tiɲɛ taama cɛjugu i b'a ɲɛɲini wari ɲini ye tiɲɛ wari bɛ taa ɲini yɔrɔ min e m'o ɲɛɲini ka wuli k'i k'a kan ni ɲɔgɔnna caman kɛra mɔgɔw bɛ ɲinɛ de hala ma mɛn anw ye nin caman fɔ arajo in na yan k'a fɔ mɔɔw bɛ yen Saudiya tɛ taa yɔrɔ ye arabu jamana tɛ taa yɔrɔ ye n'i ma ɲɛ taali kɔ fo k'a sɔrɔ a kisɛ bɛɛ b'i bolo alors u y'a fɔ ko agence dɔ ko hali agent d'emploi dɔ a y'a dɔ tɔgɔ fɔ j'ai oublié ko olu ye bidon ni ɲɔgɔnna contrat bidon dɔ sɛbɛn mais c'est énervant APJ yɛrɛ de don Mali gouvernement ka bolofara yɛrɛ de don mais là c'est énervant a don ministre yɛrɛ y'u goli kɔrɔta n'a ye kosɛbɛ k'a fɔ ko u bɛna baara di Mali mais là c'est énervant c'est pas normal k'an ka jamanadenw bɔ ten ka t'u kɛ jɔn ye ka t'u kɛ maafu ye ka t'u laɲani yan ko a musolaka c'est trop sérieux olu exposé ka di voilà donc an bɛ wele bila gouvernement de transition ma vraiment nin yɛlɛma ninnu kan ka jateminɛ maa o maa bɛ nin baara in na en tout cas déjà CDM ka représentant min bɛ Makan a ye min fɔ c'est très important désormais maa o maa taara nin sira fɛ u b'o tigi dénoncer directement Saudiya autorités ye a ti ban dugu la ni nin tɛ c'est dommage kɛcogo wɛrɛ foyi t'a la voilà karamɔgɔ dɔ tun wɛrɛ an bɛ to hali bi o yɔrɔ siratigɛw kan min ye an bɛna libikaw fɛ yen nɔ gɛlɛya bɛ libi fana sabula u ka jamana ɲɛmaaw nin dɔgɔkun yɛrɛ la u kɔni ye a ŋaniya k'a fɔ k'u bɛna jamana da choix min ye banajugu min kɛlen bɛ ka diɲɛ minɛ ni o ye covid-19 ye o ko kunbɛliw kama ka se k'a ɲɛkɔrɔma tigɛ a kana don jamana kɔnɔna na kana bugun k'u kɔni dɔgɔkun kelen mun bɛ kɛ maa tɛ don maa tɛ bɔ Maliyɛn minnu bɛ yen nɔ kɔsa in na dɔgɔkun in na an bɛ se k'a fɔ maa dɔw minɛna u minɛna jikan kulun kɔnɔna na u tun bɛ ba cɛmancɛ la min ye u ni taayɔrɔ tɛ u ni bɔyɔrɔ fana tɛ u kɔni y'u minɛ u seginna ka na n'u ye Libi Maliyɛn fana caman bɛ yen nɔ bi Libi minnu bɛ kaso la u bɛ kaso la yɔrɔ minnu na maa bila yɔrɔw tɛ a bɛ n'a fɔ an ka jamana kɔnɔ an ka jurabaw b'u ka marchandises bila yɔrɔ minnu na entrepôt u kɛlen bɛ ka mɔgɔw datugu o de kɔnɔ a dɔw bɛ yen nɔ olu jamana ka bolo kan nka dɔwɛrɛw fana bɛ yen nɔ minnu ye maafalaw ye n'u ka baara yɛrɛ don n'u bɛ yaala diɲɛ kɔnɔ mercenaires olu de kɛlen bɛ k'u minɛ k'u fara u kan u b'u bila o yɔrɔw la n'u ka maa dɛsɛra dɔɔnin ni u taara kɛlɛkɛyɔrɔ la ni maa caman sala u bɛna dɔw bɔ ka taa fara u kan donc gɛlɛya bɛ Libi jamana kan n'a fɔra maa i bɛ nin bɛɛ kalama ka tila ka wuli ka t'i yɛrɛ coro kɔnɔ a ye kuma an k'an ka hakili sɔrɔ sa min ye taama cɛjugu jango Libi sira k'o bila Abdou i k'a dɔn an bɛ foli ani tanu kɛ ka ɲɛsin CDM ka bolofara ma Abdou i k'a dɔn kunnafoni la belebeleba dɔ ye Haut Conseil des Maliens l'extérieur i k'a dɔn tabale gosili don ka bureau yɛlɛma na a bɛ bisila a ye tabale gosi ka bɛɛ lajɛlen wele maa o maa b'a fɛ ka kɛ ɲɛmaa ye nka million ta ani sarakisɛ minnu bɛ yen olu dafali fo olu i k'olu labato i k'a dɔn o de ye ka kɛ maliyɛn ye carte d'identité consulaire ka k'i bolo ainsi de suite million tan CFA i k'o sara i gagnera o i perdela o million tan o bɛ taa wagande la sarati min b'a la karamɔgɔ Dabato wɛrɛ n'a fɔ y'a fɔ cogo min na i ka kɛ maliden ye i ka kɛ maa ye maa min fana bɛ yen nɔ ni nin baara ninnu kanu b'i la k'o kɛ sɛbɛn kɔnɔna na a b'a fɔ o ma ko motivation n'o bɔra yen nɔ min ye i ka bugunatigɛ sɛbɛn wa kɛ malidenw ka bugunatigɛ sɛbɛn minnu sirilen bɛ jamana kɔkan na i ka kɛ maa fana ye maa min bɛ yen nɔ ni a ma ye kalabako la o million tan o bɛ bila a wari ko o bɛ bila o mumɛ bɛ bila a kunkɔrɔ ni kɛla ɲɛmaa ye o fana n'a fɔ cogo don nka n'i ma kɛ ɲɛmaa ye i ka million tan taara duguna jukɔrɔ ji la a bɛ taa maliyɛnw de ka kɛsu a bɛ taa Haut Conseil des Maliens l'extérieur a bɛ t'o kɛsu la i ka wari ma perdu janjanga wɛrɛ fɛ awɔ i ka wari ma perdu alors an b'a bɛɛ fɔ ka walimadɔ a ka lamɛnni ko ɲuman na ka segin ka k'a fɔ a ye a suwalen bɛ arajo jɛkafɔ la ka bɔ Korofina Tunkarankew ka kɛnɛ an b'o la Babu Kolomaba o de ye i k'a dɔn 16e maa dɔw farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ 16e f'u k'a dakolondi k'a filenkolondi i k'a dɔn Ala ma sɔn a ma min ye sariyako ye i k'a dɔn laban ye ɲɔgɔn sɔrɔ jamana sariya bolo kan sariyatigiw ye kiiri bɔ k'a bi duwakun dɛmɛnen na i k'a dɔn kunnafoni jɛlen don Abdou Touré kunnafoni jɛlen don karamɔgɔ Daba Tunkara min ye an ka jamana kiiriso maaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun bɛ sigida 3nan kiiriso kofɔ commune 3
criminelle olu kɔni ye babu bɔ ka bin ka jira k'a fɔ ko min tun bɛ Mohamed Cherifo Aidara ale ni Bedi Dramé ni ɲɔgɔn cɛ ko a ko k'u n'a u fara ka bɔ ɲɔgɔn na ko Bedi Dramé k'u ka tɔnden kɔrɔ don tɔnden kɔrɔ min don k'a tɛgɛ kɔngɔ la ka bɔ baara la kabiri san 2018 waatiw la u ka ko fɛn min kɛla sababu yɛrɛ ka o nan'u bɛɛ lajɛlen ye k'u ka bugunatigɛ ni fɛn min ye ni o y'u ka tamasiyɛn ye ni dɔw ko ma ko loko k'a tala o de kalifa min ye faransikaw ka cakɛda dɔ bɛ yen nɔ maa ye fɛn minnu dilan i bɛ t'u bila yen nɔ u b'a fɔ ma ko Institut National des Propriétés Intellectuelles k'a tala o bila o yɔrɔ de la o kɛla sababu ye ka na ni gɛlɛya ye o gɛlɛyaw kɔni kɛla sababu ye olu y'a jira k'a fɔ ko nin tɛ maa si tɛ jɛkulu yɛrɛ ta don wa u y'a tigɛ bɔ baaraw la nka a ma jɛn'a ye a tila ka segin ka na don tɔn kɔnɔ ka na ni bolofara kɔrɔ wɛrɛw ye k'a fɔ k'a ye tɔn dɔ sigi k'a yɛrɛ kɛla o ɲɛmaa ye k'o fana tɔgɔ ko 16e gɛlɛya tun bɛ o de nɔfɛ kiiritigɛlaw y'a jira k'a fɔ ko a bɛ ko min na ko dabiri don ko nkalon don ko wa ko janfa de bɛ a kɔnɔ ko min ni ko minnu bɛ yen nɔ k'o bɛ kɛ k'a laban ko kiiri bɛ a ɲɛngi min ye san 2 kaso datugulen k'a b'o kɛ ani sɛbɛn wari $1,000,000 k'a b'o sara min ye amande la k'o bɛ di Mohamed Cherifo Aidara ma donc maa tɔ minnu tun bɛ a kɔ a dɔw bɛ yen nɔ olu ta ma kɛ kaso datugulen ye nka olu ta kɛla sursis marron o ta ye sursis min ye san 1 kaso ye n'a yela a ɲɔgɔn wɛrɛ la san 1 kaso min bɛ yen n'o tun kɛla sursis n'o yangalen b'a kunna olu bi a kan a b'o kɛ fɛn wɛrɛ minnu bɛ yen ni kiiri kura fana ye o ta o fana bɛ fara o san 1 kan a bɛ sɔrɔ ka kɛ donc o komi Abdou i k'a dɔn a waati tɛmɛna n ye cɛ dɔ ka kumakan mɛn un certain Doucouré k'a bɛ maliyɛn dɔ a sigilen bɛ Guinée a ye kuma caman fɔ ale de ye Mohamed Cherifo Aidara bɔ kaso la ale de y'a bisimila la vraiment c'est très très dommage et regrettable i k'a dɔn an ka bonyaba ba tun bɛ ale fana kan mais vraiment a ye an dabali ban fo k'an kamana guwan maa min bɛ se k'a i to ka taa fara Bedi Dramé ka des aventuriers minnu n'u taara ka tiɲɛ fɔ nkalon ni namara boso tilegan fɛ k'a fɔ fo CEDEM u k'a dakoloni Mohamed Cherifo Aidara ko tɛ dɛ mais le fait qu'u bɛna CEDEM dakolodi ka filenkolonti o de tun y'an ka problème ye maliyɛnw o kuma an ye min fɔ kabini waati jan CEDEM ko la i k'a dɔn tiɲɛ bangena saratigiw ko Bedi Dramé a k'a minɛ an mana ye yɔrɔ la a y'a minɛ ka na n'a ye Bamakɔ yan a bɛna don kasomoba kɔnɔ k'a datugu a da la non ne y'a fɔ a ye n k'a bɛ taa kaso la karamɔgɔ ye nin fɔ koyi i y'a fɔ a mɛnna wallahi ne y'a fɔ a ye n k'a bɛ don kaso la o tuma i yɛrɛ sariya dɔnbaga de ye non sariya ko tɛ c'est à dire c'est trop an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye maa ka ɲi o a man ɲi o i bɛ mɔgɔ fɛ i t'a fɛ o n'a ye baara min kɛ sɔn ma a dun bɛ ka ɲɛ ka bɔ a bɛ ka nafa ɲɛ ko dun baara ka ɲɛ fo nafa sɔrɔla la maliyɛnw fɛ hali sisan an balimamuso min filɛ ka degun sɔrɔ alors Saudiya Mariam Samake a taara taa cogo min na o min y'a sɔrɔ ala ni CEDEM sababu a filɛ ka bɔ kaso la alors nafa t'o la wa nafa b'a la o tuma an balimaw i k'a dɔn waati tɔ man jan an bɛ nɛgɛjuru bila ka ɲɛsin aw ma a ka hakilina di ayiwa i k'a dɔn Bedi Dramé ka kasoko la i k'a dɔn 00223 20 24 76 29 00223 20 24 78 78 an b'a ɲini aw fɛ i k'a dɔn nani t'a la kuma jugu t'a la bɛɛ k'i ka hakilina fɔ ɲɔgɔn bonya ani basigi kɔnɔ o de ɲɔgɔn tɛ Abdou Touré dɔgɔkun tɛmɛnen min ye an tun bɛ barosen min kan n'o ye gɛlɛya min tun bɛ Guinée équatoriale an bɛ se ka kuma kan k'a lajɛ gɛlɛya in bɛ yɔrɔ min na n'an bɛ se ka fɛn min kɛ la walasa ka se ka ban maa caman bɛ yen nɔ jamukan bannen olu ye weleli kɛ k'an ko an ye layidu d'u ma k'a fɔ nin dɔgɔkun in na ni jamu daminɛna an bɛ sira d'u ma fana fɛn minnu bɛ yen n'u b'a kalama ko la ani u yɛrɛ bɛ fɛ k'u ka ban a bɛ se ka ban cogo jumɛn na an bɛ se ka fɛn jumɛn kɛ en tant que parce que anw fana jɔyɔrɔw ye anw ka baara ye kuma ye ladilanni fana o fana bɛ a camancɛ kolo la bien sûr alors an balimaw i k'a dɔn baabu ye fila 16e ko ani Guinée équatoriale gɛlɛya min bɛ yen i k'a dɔn cɛ fila ni ɲɔgɔn cɛ baara in a bɛ se ka nɔgɔya cogo min maliyɛnw ka bɛn Guinée équatoriale a bɛ se ka hakilina fana d'o kan salamu aleykum dɔ bɛ nɛgɛjuru la allo non c'est bon i ka cɛkɔrɔba de bɛ nɛgɛjuru la quoi bon moi tu m'énerves vraiment tu m'énerves tu exagères Camara ça va pas chez toi bima in dɛ i kuma cogo dɔn non i kuma cogo dɔn an bɛ kabako lamaga Abdou i ni daba Ibramuso ye mun dɔn Ibramuso kan nin fɔ dɛ petit Camara ça va pas non Camara ça va somɔgɔw wallahi ça va très bien kunu ɲɛ b'i n'i ka duloki baara n ko n'i tun ka surun na n b'a fara n ka bɔ a subhanallah Abel ça va somɔgɔw wallahi ça va très bien denbaya ko maraba Camara alhamdulillah Gabongaw vraiment ça va alhamdulillah d'accord ok Dieu merci bon voilà Bedi ka ko vraiment dabani diyara anw ɲɛ quoi ni ko in bɛɛ bɛ boli nin cogo la je pense que lafiya dɔ bɛ na quoi absolument o ka fɛrɛ kɛ Bedi bɛ diɲɛ yɔrɔ u k'a minɛ et puis que moyen dessus a ka complice yɛrɛ tun kan ka minɛ ka don kaso la a nɔfɛ a ka complice ye joni
mais o ka tan ke daba an bɛ fɛn caman aw yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn ayiwa naam bon c'est à dire que ni mɔgɔ kojugu bɛ na fo an ka ɲɔgɔn bɔ a la n'i y'a an ka jamana in tiɲɛna bi c'est vrai bon ni problème kelen don maa bɛ ka ɲɔgɔn bɔ juguman na quoi non c'est vrai c'est vrai an bɛ ɲɔgɔn bila ko jugu kan mais ɲuman t'a yira ɲɔgɔn na awɔ bon vraiment Bedi ta in a diyara ne ye kosɛbɛ parce que ne ni maaw ye discussion caman kɛra awɔ o ko Sherifu bɛ taa kaso la n ko n y'an kali Sherifu bɛ taa kaso la wallahi o y'a fɔ n k'a tɛ taa parce que aw t'a dɔn mun bɛ yen Bedi ye mun ɲɛ a Bedi dɔnnen don mɔgɔ ɲɛnama tɛ kabini bi tɛ Sherifu filɛ nin ye Gabo yan nɔ c'est vrai u ka CDM nafantura yan nɔ an t'u dɔn yɛrɛ fana n b'o f'i ye mais u bɛ ka baara min kɛ diɲɛ kɔfɛ an ɲɛ b'o fana na awɔ tout à fait bon c'est pas parce que Gabo yan u tɛ ka fɛn kɛ k'a fɔ kɔfɛ an t'u soutenir o hali Samake la femme Samake qui vient de parler u ye mun kɛ nin ye vraiment au conseil ka baara de nin ye Sherifu bɛ ka kɛ o awɔ tout à fait maintenant a ye nin kɛ nin ɲɛna mais a b'a fɔ olu fana ye ani minnu bɛ taa Libi vraiment an kɔni an b'a lajɛlen u ka bɔ a kɔnɔ mais u yɛrɛ ka ɲini ko babara daba ayiwa o fana tiɲɛ nin sira a ka kɛ ni san 10 ye bi mɔgɔw bɛ nin kuma na wallahi u bannen bɛ ka mɔgɔw lamɛn tout à fait sinon muso ta bɔ Bamakɔ i fa ni ba kɔrɔ k'e bɛ taa aventure i bɛ taa di jɔn ma i b'a dɔn wa maa ɲɔgɔn ye vraiment an bɛ dugawu de kɛ merci Kamara hali bi Ala k'a bɛɛ nɔgɔya merci Kamara merci Ala k'a mais i b'a fɔ an ka jamanatigiw ye awɔ d'abord u k'u jija jamana in bɛ gɛlɛya kɔnɔ fɛn naani bɛ jamana kɔnɔ awɔ n'olu man kɛra jamana na foyi tɛ jamana na o ye tiɲɛ ye dun ka fa n'o tɛ jamana mun kɔnɔ lafiya tɛ yen lafiya tɛ yen daba sécurité tɛ jamana na lafiya tɛ yen lafiya tɛ yen kalan ti yɔrɔ o yɔrɔ surtout kalanko in bɛ cogo min na bi daba wala jɔrɔ bɛ n bɛ n da souvent n tɛ sunɔgɔ a gɛlɛyara parce que denmisɛn minnu bɛ olu de kan ka kɛ siniɲɛsigi ye awɔ tout à fait mais i ɲɛ b'a la bi Mali denmisɛn tɛ yen denmisɛnw bɛ kɛ cɛkɔrɔbaw kɔ ka kɛ na min ye ka 400 ni 500 ni tɛ minɛ dɔrɔn parce que u tɛ ka taa niveau foyi yɛrɛ niveau foyi tora ka baara kɛ wallahi bon n'o bɔra jamana min kɔnɔ mun bɛ yen tiɲɛni a naaninan o ye kɛnɛya ye daba depuis Amadu Tumani Ture yɛrɛ bɔra anw bolo an taara Mali yɛrɛ kɛra fɛn mun ye tiɲɛ don Ala ka hinɛ Amadu la wallahi ya rabbi merci bien Turelaka kɔni ɲuman ka dɔgɔ Turelaka ɲuman merci bien Kamara merci a diyara n ye merci bien n bɛ Sila ni n denkɛ Musa fɔ France u b'a mɛn merci bien merci beaucoup allez 00223 20 24 76 29 00223 20 24 78 78 an balimaw 16e ko a kɛlɛ banna a fɔra ko Bedi Darame ka ɲini k'a don kaso la an balima dɔ kun tɛmɛnen an ye kɔrɔfɔ bɔ k'a bi Guinée équatoriale kan an bɛ se ka mun ni mun kɛ walasa Guinékaw u bɛ se ka bɛn ko la dɔ bɛ nɛgɛjuru la salamu aleykum allô oui bonjour monsieur bonjour ça va bien somɔgɔw tɔɔrɔ t'u la ah bah jɔn don bon ne ye Sanba Bagayogo de ka bɔ Guinée équatoriale mais n bɛ Bamakɔ bi bon monsieur Bagayogo a ka di n ye i kana an ka radio la an ka kuma ouais, non, je voudrais parler de la décision de la justice concernant Bedi Darame. Non, quand vous êtes à Bamako, c'est pas permis. Désolé. Ok, merci bien. 00223 20 24 76 29. Alors 20 24 78 78. Nibi Bamako, i bɛ se ka na radio la an b'i ta an bɛ baro kɛ n'i ye maliyɛn min sigilen bɛ jamana kɔ kan o kɔni kana sigi o la dɔ bɛ nɛgɛjuru la salamu aleykum allo. Salamu aleykum. aleykum salaam wa rahmatulah. Daba i Tunkara. Somɔgɔw bɛ di. Somɔgɔw bɛ di. An bɛ Ala tanu. Basi tɛ yen. Ça va jɔn don. Adama Touré ka bɔ Faransi. Monsieur Touré comment vas-tu? Adama a bɛ cogo di? Ça va bien merci. Cɛ Adama a kɛra fama ye dɛ. Ça va je vais bien yɛrɛ don. Daba e tunna o e tɛ ye Daba o. Adama wala. Daba i tunna koyi. Ayiwa basi Touré ça va? Hali ni weleli ka téléphone na i tɛ sɔrɔ. Kuma gɛlɛya. I tɛ sɔrɔ n ko jelikɛ Susana a kamaw ka girin o. O tɛ o hɔrɔn bɛɛ fana a fɔ mana ka fɛn ji o. Mais Daba n'i tɛ téléphone ta i bɛ dɔ sɔrɔ cogo di? O fana ye tiɲɛ ɲ'a mɛn. I bɛ téléphone de ta. Ɲ'a mɛn Touré ça va quand même. Tunkara ça va bien merci. Ayiwa bisimila. N bɛ n balimakɛ fo. A diyara n ye. Ka an denkɛ Musa Kulubali ani Grand Sila ani Kamarakɛ Mbɔla an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Foli diyara n ye. Daba ni ne tun ye nin kuma in mɛn kunun. Yo. CSDM ko in. Awɔ. N tun bɛ taa ni Musa ye sisan b'a sɔrɔ Bedi bɛ avion kɔnɔ ka taa Mali la. Ka sababu kɛ kunun an tun taara an balimakɛ min banna M5 ko wagati la n'a bɔla yan ka taa Mali la Kader. Kader Traoré. Voilà kunun an ye hommage rendre a ye kunun ne tun b'o kɛnɛ kan. Ala ka hinɛ na. Amin yarabi. Awɔ. Bedi tun bɛ kɛnɛ kan yen. Awɔ. Mais comme anw ta kalama joona.
sinon ni Musa tun farala ne kan tun bɛ ɲɛ sɔrɔ a la zɛmɛ daba ni ko ninnu filɛ nin ye n y'o de fɔ n ko Mali ko la anw tɛ mɔgɔ dɔn quoi mais tiɲɛ yɛrɛ la CSM mɔgɔw jilajalen bɛ Mali ko la parce que ne tile kelen ma deli ka Hayidara ye ɲɛ na bon Abibu kɔni ne tɛ fɛ ka hali n da maga o kuma na parce que n'i y'a ye maliyɛndenw kungo gɛlɛyala kɔfɛ ale de don quoi parce que normalement u ka au conseil des maliens de l'extérieur tun man kan ka kɛ politique ye mais u y'a politiser au lieu que u kan ka kɛlɛ kɛ u tɛ maliyɛndenw ka kɛlɛ kɛ u bɛ fanga de ka kɛlɛ kɛ bon ni dun kɛla i ni fanga da bɛ ɲɔgɔn fɛ e dun kan ka fantan kɛlɛ kɛ parce que minnu bɛ tunga la fantanw de don absolument i kɔni tɛ se ka faamaw ka kɛlɛ kɛ ka tila ka fɔ i bɛ fantanw ka kɛlɛ kɛ a bɛ gɛlɛya bon an balimamuso min filɛ nin ye n'a ka problème bɔla maa o maa n'i bɛ hinɛ n'i y'a ye a don su n'i bɛ tunga la i tɛ sunɔgɔ i bɛ siran bon daba an ye nin kuma in fɔ depuis bi tɛ mɔgɔ jɛlen mɔgɔ ma jɛ ye o an ye nin kuma in fɔ a mɛnna an y'a fɔ réseau kan a kɛra ka vidéo kɛ wallahi ni fɛn agence minnu bɛ Mali la n'u bɛ mɔgɔw ta ka taa k'u bɛ taa hiji la n'i y'a jɔ 100 o 100 90 ni kɔ u bɛ taa ni mɔgɔw ye nin tacogo ninnu na Allahu akbar donc c'est à l'État de voir sa position tout à fait u bɛ licence di mɔgɔ minnu ma n'u bɛ mɔgɔw ta ka taa n'u ye tunga la daba u ka lajɛ ka ɲɛ u kana suragaya ni silamɛya tɛ kelen an bɛ nin kuma in fɔ mɔgɔw ɲɛna ka dɛsɛ an ka fɔ arabuya parce que anw faransiw anw de b'a fɔ suragaw arabuya ni silamɛya tɛ kelen ye u cɛ ka jan a cɛ ka jan i ko jɛgɛdala ɲi bari mais an balima anw caman de bɛ Mali ninnu na ni ko arabu dugu dɔrɔn u b'a miiri ko silamɛw de don u bɛ min kɛ mɔgɔ la nazara tulo bilen kafiri tɛ ɲɔgɔn kɛ silamɛ la non c'est vrai u t'a kɛ bon donc fo k'an ka mɔgɔw ka nin de jateminɛ surtout an balimamuso minnu bɛ taa a kɛla Maroc a kɛla Tunisie a kɛla pays de Golfe ninnu daba u ka dabila hali a cɛlama man ɲi ma surtout muso ni sera yɔrɔ min na dɔrɔn u b'i ka papier bɛɛ minɛ la o y'i kelen de ye jɔn ye o y'i kelen de ye jɔn ye fo ka taa min kɛ mais an y'a kuma kɛ réseau kan a ka ca ni san 5 san an bɛ nin kɛlɛ la an y'a kɛ réseau kan ka kɛ ka dɛsɛ mais an balimamusow t'an ka kuma la parce que u b'u nɛgɛ de u b'u nɛgɛ ka taa n'u ye u b'a fɔ ni sera yen i bɛ sara 260 i bɛ sara 1000 hali ni sarala 260 250 tɛ d'e ma ayi a tɛ di a ka bɔ a la min bɛ taa ɲɛ a bɛɛ bɛ don olu de kun awɔ tout à fait an ye mɔgɔ camanw de bɔ gɛlɛyaw kɔnɔ ka sɔrɔ olu ka problème tun ma se nin ma sibi la pour que o kana Mali la tout à fait mais mɔgɔw t'a kalama mais parce que Mali problème ye min n'i ma bɔ ka kule k'i ka kow yira kɛnɛ kan mɔgɔw t'a dɔn wallahi bon donc u ka lajɛ État ka lajɛ u ka nin ko sugu ninnu dabila parce que an balimamuso ni ala ye nin kunnajɛ ale sera ka bɔ ka vidéo kɛ ani malien a binna a ɲɔgɔn malien ɲɔgɔn dɔ kan o y'a bɔ dibi la c'est vrai a kɛra ten Touré mais n'i y'u jɔ plus de 90% dogolen bɛ wo la kuma da t'u bolo u tɛ hali tile u ɲɛna a caman ba awɔ voilà donc État k'i jɔ u jɔyɔrɔ la u ka agence ninnu k'u vérifier ka ɲɛ hiji ta ye tiɲɛ nka ka walidenw ta ka t'u bila jɔnya la ni min y'a kɛ comme an balimakɛ y'a fɔ cogo u k'u donner Saudiya autorités ye wa Mali la u k'u ka agence fana ci u ka t'u bila kaso la. Merci bien Touré, merci bien. Merci bien. Ah bah 00223 20 24 76 29 jamana sariatugu ko Bedi Dramé a k'a ɲini a bɛna don kaso la Bamakɔ yan o tɛmɛnen kɔfɛ an balimaw i k'a dɔn olu karilen don ɲɔgɔn na i k'a dɔn Guinée Équatoriale an kun ye kuma caman k'o la yalima Guinée Équatoriale problème u bɛ se ka bɛn cogo jumɛn na jɔnni bɛ se ka kuma u ni ɲɔgɔn cɛ ani CDM ka lahalaya nɛgɛjuru b'a kɔ bila la 00223 20 24 76 29 allo. Wa alaikum salam grand sila. New York, how are you? Alhamdulillah. Ayiwa diɲɛ ma se an fana bi yan an bɛ Ala tanu. Ayiwa Ala ka kɛ hɛrɛ ye. Ya Rabbi ka bɔ Segu ka na Bamakɔ sa kɔni kabini dugu jɛra sa bara ka na ne bɔra Segu sɔgɔmada la ka na Bamakɔ. Mais je wallahi ne bɔra ne ye tile 2 kɛ Segu ne sola ka bɔ Segu sɔgɔmada na de Segu a Bamakɔ sa b'a bɛɛ la ka na. Ne b'i ɲininka o i ka vitesse minimum non minimum moi je roule 80 maximum 100 à l'heure 80 100 Sangoro c'est pas normal mais cramone il faut on te biga permis de mais non là tu peux rouler jusqu'à 120 mais je te dis une chose ne baisse 80 à l'heure là 100 à l'heure car do baraka na temene na halibi à 120 à l'heure des cars c'est pas possible non il jate gara de quoi wallahi comment même biga faut car kula de non tiens c'est vrai voilà car faut wulila
car fond Foula a bien doublé 4 mains. Et pourtant, je roulais de 80-100, 80-100. C'est ça, accident qu'elle est. Ah ouais? Amour Hakima ou Befar la Nyonka. Beko chauffeur ou Beko transiteur, on longo fama de Nord. Ouais. Togodi. Vous voyez, fama de Nord, connaît. Togodi. Mais comment tu as fait, c'est ça? Faut moi quand on mouke. Hein? Ou quand on mouke. Ou quand on mouke. Par exemple, ni agent de Kanga fait compagnie ba nous sont fait ka kangarda chauffeur ou ka kangarda a tiguye ouais ka mesure ta kabla enfin na ourle pour que Malika gérer kanya non c'est compliqué franchement c'est compliqué. Et moi c'est la photo sur madame Siniba Fokocha. Wallahi, c'est vrai hein. O kele ye flana ye muye daba. Afo iba fo Mohamed Serif. Ah ouais. Ka fo Abibou nyana. Ah ouais. Nous les Maliens de amunu be kofa yana. Ne re garanti la alhamdulillah ne ti dorome kele nyunu fe ne ni nyogona ba ke me anti dorome kele nyunu fe. Oui tiens. Mais demsenu ka carte nina nu ka papier ko. Ah ouais. Uko hakli to demsenu ka fega kumala. Anga débuté papier ma munu be wuli ka ta francini fengoro la ka ta kumala ngolo ta ka foko ne tara francini ni yere nyeni ye mais daba iba ta francini kele doko kun kele. Hale ma mo camera rencontrer ne nani jo malla ka foko passeport kema sawani biduru be dlan kele. Yalo ko oye galon dande. Tout à fait. Et passeport kema sawa san kono o joli. E kalo kono o wata ni kodi wabi sabade wa sabade donc wabi sabade mais c'est pas possible kulu de banga sente kono ku bita mo représenter ku bita ni mana kan ta ko fo jamana fo moi j'aimerais que ko o flan o follow ko demsonu ka papier ko nyala flana mi e ah bon ou ko auditi ke ko conseil là pourquoi depuis Abibou Tigra faut qu'on a bila quoi auditer nous c'est qu'à terre ou qu'à dire qu'à ce qu'on vient qu'à dire pour l'économie ou auditer parce que auditer du quelque chose comme ça va ou qu'un mouvement mon ou qu'on de beaucoup là oui mais grâce là mais ça m'bemi fana fié état te wardi ou makube munumuno la ko auditer bikeo d'abord non, mais Abib l'a dit sur Africa. Non, je ne défends personne. Abib a fourni droit pour terminer. Africa Blula, Kafoko, vraiment, Warmin Duruma, c'est pas plus de 30 millions cette année. Ah, mais c'est de l'argent quand même. Des contribuables maliens. Mais par rapport à ce qu'ils font. Quelle qu'en soit la forme, même si c'est 5 000 francs. Oui, d'accord. Ok, ouais, grâce à là, je t'écoute. D'abord. Ah oui? Même si nous, les gars, que nous, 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 encore une fois, on dit que audit de quelqu'un point bas. Le gouvernement a trouvé $1 de Douma. Ok, d'accord. Quel est fla? Il va le auditer une corner là. C'est-à-dire que hali maison mimbe nous ka soba mimba ntokola nous ka gérer. Audit kake. Aiwa. Audit kake bo uyere munu fana ba kono yi. Nous ku yere ka ho conseil ka so ube malla. Ça yere ni mana kuni sankelen te mana iti malien ye blé. O fana o be audit là. Donc, où est-ce qu'il y a un temps qui a où nous sommes là? Ok. Parce que au criminel, parce que dès que nous avons un quartier, nous avons papier là. Nous avons un cas là. Nous avons un cas qui a Abib Novekat. Nous avons un cas d'abord ndi afade d'abord imina na de ahondlo bila d'abord mina kuma monsieur ko Allah me ko ya gade mina abaraki karam ko be fa mara ko abaraki ajate mine ni ya baraki bi mine d'abord ni ko ni yaudi tai
FM bɛɛ ma radio FM bɛɛ ma kɛ jeliya bi wa illa hawla wala quwwata hali bi dɔ fara jeliya ko baara gɛlɛya la non dama tiɲɛ de don non c'est vrai aw de ta y'a ka micro c'est vrai tout à fait mais radio FM mɔgɔw nana ka place minɛ o la o tiɲɛ donc fa an b'u audit kɛ o fana la donc u fana merci beaucoup thank you very much non ibe ni woro kɔni ibe ni woro tara grand la ibe ni sera merci bien Sila 00223 20 24 76 29 00223 20 24 78 78 kuma da ya au détail malien minnu be jamana ko ka assalamu alaikum allo Taba Tungara. Naam. Tungara. Marhaba Jondo. Ndengani Musa ikuma chugo do Musa. Ne dusu ka kalam de. Ne be tuni ka patron de sino keduma do keni. Monsieur Koulibaly depuis Paris. Ouais, monsieur Koulibaly, comment allez-vous? Wasani Demsanu. Somo be. Trop sula yako. Wasani Demsanu. Baby fo aywa bismillah kene bi bolo Tungara mba Kulubali ko kamara iba fo kamara keni gabo ko kana to ka folo ka do ko dem sen sido makrobo je amay ka do makrobo ka do ani Adaman Touré ka to ibani ko ne ni garan silama don tuma mu dubi do ma tout à fait ko nga foli be ka kamara abame inshallah ndengani Adaman Touré nga foli bae abame Grand Sila de New York. Abame, Grand Sila New York. Abame. Full babi ni chega barala ni ka turekani. Ani chega barala. Bon mumbe na bulo ka fokwena. Drame koma de Bedi drame. Yo. Adaman Touré a foto me na tundona kuno angelen tumba equipe la yana tu mimma amaleon sore no kadu kaso na ni kaso de kaka. Wallahi. Nini ndamanta daba nini netumika mala nonsoro klena nonsoro malien mume maliko na no bek nonsoro bek klena. Bravo la justice malienne, bravo. Ni bali keleke place avec la place ko no fe keleke kinyeka aketi me kaloka kana tie ko yere nafa yere no fe mbe place no fe nafa nga post kono na nga nafa no fe tie ko mbe sigi place na utale tai sawa. Awo jakuya. Sino beba do aidra ne fana kile mai kuma adama ya focho me mbado chiem ndo nya la makara jo na kaka akacha chiem ndo do abaka baranke suni kile koka mawi donc malien bebo do mumbe koka mun sona mun mason neti ma be tanu de dabatungara bebe ne do malia radio so la ça on te connaît pour ça ko tanu do mi na mbado iye muko minye tout à fait donc ani il a mérité de kasola dramatique tout à fait donc nous temena mbimu fo yere binu yere ni dasiro ma ka sababu ke samake musenga ko Arabie Saoudite yo daba nebe mun fɔ maliyɛnw ye ɲɛmaw ye a ka lasuma u k'a ka ala ye u ka muso jan o jan n'a bɔra mun bɛ taa furu la i furukɛ ko k'a b'i lataga diɲɛ jamana o jamana kan n'a bɔr'o la muso kana wuli ka wula a yɛrɛ ma a kɛra denmisɛnnin ye o a kɛra muso ye dɔ kɛ o ka wula a yɛrɛ ma k'a bɛ taa wari ɲini jamana kɔ kan o kɛra Afiriki jamana o kɛra surakaw jamana o kɛra Europe jamana o kɛra Ameriki jamana o kɛra diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ye daba kuma na surunya na u ka fu sira da la ayiwa naam daba maya kunte muso de ka wuli ka fa bi ta wori ɲini na daba kabako de do kabako do daba ka dabla mala sira dabla ye franchement manga a sira dabla ya ka u ka fusira dala ginye na tay na ku ka u maso ka laje ginye na tay ulu ndafa ulu bo ulu ma bo ka tay woro si ulu ka maya nke yino u balo la balo ko nyumano wallahi fu u ma fu ke na foro ku le bi de muso de blabi ko na tape ko kataka wori ɲini a ka bɔ hakili ma ko ka fu sira da la ko de ko ɲuman tɛ o tɛmɛnen Mali carte d'identité ko daba ne y'a fɔ i ka na radio na u ko carte nina nana sécurité ne ko daba ko carte nina ma sécurité ko carte ni gina bɔra ka taa Mali la a bɛ taga Mali carte d'identité ni carte nina ta Asim Traoré radio Kiledu la a bɔra Mauritanie ale nana tɔ bɛɛ da kɛnɛ kan awɔ Mauritanie frontière la Gogi Gogi ne yɛrɛ ɲɔrɔnde sali mɔgɔ de an ka fanfɛla yɛrɛ do an Mauritanie bɛ frontière la ne yɛrɛ ye Mauritanie kɛ daba ne ye 3 ans demi kɛ Mauritanie Nadibu ne Mauritanie dɔn voilà donc a ko Gogi policiw u bɛna i ma bɔ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ diɲɛ maa o maa i bɛna yen nɔ ka na i ba n'i fa tɔgɔ fɔ dɔrɔn u bɛ Mali carte d'identité dilan k'a d'i ma Mali CFA wari 2000 u b'a dilan k'a d'i ma
a y'a fɔ arajo tile du la a bɔra Mauritanie ni semaine yɛrɛ de kɔnɔ a y'a fɔ débat politique la jeudi ka taga a la kunu samedi gogi police awa Mali carte d'identité n'o fɔ katini n'a ma sécurité bi a ma sécurité fitini police kelen ninnu de b'a dilan k'a di ka sini ma bɔ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ ka taga i b'i ka wolosɛbɛn a bɛ f'i i wolola nin Bamakɔ quartier na i fa wolola i ba wolola u ka wolosɛbɛn dilan k'a d'i ma i bɛ taa commissaire la u bɛ taa carte d'identité dilan k'a d'i ma i bɛ taa katini na bɔ hali sini a bɛ kɛ Mali la. Et pourtant Musa Kulubali k'u k'i jɔ jɔyɔrɔ la u k'u jɔ jɔyɔrɔ la u ka yuruguyurugu ni maa minɛna nɔ u k'i bolo bɔ baara la le den u k'i minɛ k'i don kaso la. a banna daban b'i fo n bɛ n ka pitinin fo merci beaucoup n ka kuma cayara a bɛ yafa ma. Merci bien Kulubali. Alors Abdou Touré rapidement waati dafara. Et pourtant a filɛ ka yɔrɔ min fɔ Gogi yɔrɔ Gogi ye fila ye Mauritanie ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ dancɛ la dugu laban min bɛ Mali la ni ɲɔrɔ ni Sahel mara la o ye Gogi ye dugu fɔlɔ min bɛ Mauritanie o fana ye Gogi ye Gogi Mali Gogi Mauritanie. Et pourtant u bɛ ɲɔgɔn kalama parce que don min na an taara duguma sira fɛ précisément le 21 septembre 2019 quant au Mali poste la u ye weleli kɛ ka Mauritanie poste mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ ko journaliste bɛ sira la. Ah oui. Commissaire bɔla yen nɔ siɲɛ fila nana turu cɛ yɔrɔ la ka na yɔrɔ cogoya lajɛ o y'a sɔrɔ parce que i b'i to poste kelen na poste tɔ kelen dɔ in ye. Ah oui. Anw ta la o y'an ka papier bɛɛ dilan an ka carrément problème yɛrɛ sɔrɔ. U mun fɛ ka wari minɛ mɔgɔ minnu na ils ont su que anw bɛ nin ka bɔ a kalama o y'an ka papier dilan joona anw ka taa ka bɔ yen sani mɔgɔ wɛrɛw kana fara anw kan. A kana taa kungosow ma. Voilà. Donc o kɔrɔ n'u bɛ Mali carte d'identité dilan olu Mali ɲɛmɔgɔ Mali carte d'identité dilanbaga minnu bɛ frontière la olu bɛ ɲɔgɔn kalama. Alors bravo à notre confrère de Radio Clédou Kassim Traoré. Kassim Traoré vraiment s'il a pu détecter ça c'est une très bonne chose. Kassim Traoré an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a ka wuli ka jɔ la. Kulubali min kɛra sababu ye ka kunnafoni d'an tulo kan ka bɔ Faransi an b'a fana fɔ k'a waleɲuman dɔn. Abdou Touré k'a dɔn waati dafara.